Ni ye kunnafoni ye min bɔra silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansardine internationale fadi ɲɛmaayasoba kɔnɔ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ka sanga ni ɲinan mawuludu ye mawuludu nabawi 2025 a finiw bɔlen don mawuludu dɛsɛ bɛ fini minnu kan aw minnu y'a kanu ka mawuludu finiw san a tafe sabaw n'a piisiw a dɔgɔdɔgɔninsan n'a camanba sanda ba madani deni Bachir Tarawele de a se yada Sherif Ousmane Madani Haidara Diatarale aka yɔrɔ kelen bɛw don Abudu Dambele fɛ yen ani Abi Tarawele fɛ yen Bangoni Janginɛbugu la immeuble Sherif la magasin numéro 9 mawuludu ɲinanama finiw siya saba don n'o ye couleur saba ye a binkɛnɛ a kɔlɔbololama a n'a finma verdi marron ani noir n'a mago jɔra mawuludu finiw na édition 2025 a dɔdɔni sanda n'a camanba a bɛ wuli ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na Abudu Dambele fɛ yen walikelen Abi Tarawele fɛ yen Bangoni Janginɛbugu la immeuble Sherif la magasin numéro 9 walikelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 31 59 47 walikelen 63 78 42 10 mawuludu fini a qualité yɛrɛ o bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in de la o kuma a ye sanni wajibiya nin yɔrɔ kofɔlen in na bawo ladege cayalen don suguw kɔnɔ bi faamuyaliko ɲuman silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansardine internationale fadi ɲɛmaayaso ko a dan b'a la k'a fɔ an n'o sɔrɔ kunnafoni na mawuludu nabawi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔdɛnzan dɔ ma a Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara dafɛ a finiw bɔ bɛ bi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na